kabala danfɛnw kabala bulondaw a ye hakɛ to olu dankun ne ni e de don kɔnɔnafili min bɛ ne la bi e kelen de bɛ se ka ne kunnafoni n'o ye hamala ko ye ne ko hamala an b'a bila ka taa yɔrɔ jan wa an b'a to a ka tasumala siyɛnli kɛ de a to latigɛ sira kan I k'a kɔlɔsi fɛnmuso fila b'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bila o jin kɔnɔ ni tanga ɲɛnamaya ye ani min bɛ ɲɔgɔn na o t'a fila ye nin kuma kɔrɔ bɛ kɛnɛ kan e ye kuma faamu hali a ma dogo maa si la ko kulu dankun t'a yɛrɛ bange ni ko gɛlɛnw tɛ wa a t'an bila sira jugu kan o tiɲɛ e dun kɔnna gankun classe juru min n'i y'a ta a sara tuma sera dɛ o t'i yɛrɛ ka laɲini ye wa hali o ye ne yɛrɛ ka laɲini ye e b'a dɔn k'a fɔ ko fosi man go ne ye juru sarabaliya kɔ n bolo tigɛra nka n danbe ma ban ayi fiyewu e dun ko n ka mun kɛ mun classe jigi wɛrɛ tɛ ne la e kɔ o de kama n bɛna makasi yɔrɔ o ma dogo n na ni n tanyara I ka hamala kɔlɔsi k'i janto a la ka du sogo n'i golo cɛ I k'i woloden classe o dɔrɔn wa o tɛ dɔrɔn ye dɛ denna kɔlɔsi a ka gɛlɛn a tanya cɛsiri kɔ ani timinanja k'a tanga a yɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ ma o kɔni ye tiɲɛ ye nka ne an fila bɛ n tanyana don classe n'an fila bɛ n tanyana a b'i cɛsiri a yɛrɛ ye kɛ o kuma cɛ tɛ wa ça c'est la vérité voilà c'est le vrai l'homme il savait se démerder quoi c'est démerdement seul quoi fa ka jelikɛ mandi a n'a teri naam b'a fɔ I ka fɔ n fa ye a ka dugawu kɛ n ye Keita masalenkɛ y'an denkɛ nakan mɛn jeliba naam n y'a mɛn k'a ka taa n ka dugawu b'a kɔ k'i ka taa ko hɛrɛ b'i kɔ a b'i ɲɛ a taara Tigamne Boni ne fa kuru kante kando no asoro ne ma faso tana tiɲɛ no asoro ne ma bɛnbakɛw tana tiɲɛ Boni tiɲɛni tasuma kurali tasuma
la chiali tasuma no asro ji salma me bo sanfara la ka dugu kolo la ine ka niu kisi goni wuli no la de mene palau mene waya barka ti chife Jiliba. Naam. Don janyo janya. Asibalte. Oye. Nganya don. Amana me chugo chugo. Ana chindo dundo. Oye njatigi. Ina fo kene be bange ka bo dibila to mi aka kala in kamene balaw Njatigi gasi koson ma shima gundo in boroto fiyo o ma soro fili fɛ jango dabon kama Njatigi mungera akayi écoutez e ko akayi atemena kui atemena ne lafiya Jilwa nam inte foyo ni lafiya ran Njatigi foyte ay Nini kamera yera wolo e ni furu barkale dendo am be mbabere ka siraga aka kala kamera balaw num fayri ka te kono kala mena de Kamarene naya Banga bararo tai bayini kaso Eba, ma don. Sigi. Nde ikloma jo. Ne de tun y'a f'i ye ngi batora muso kɛlɛ la. O tuma o tɛ tiɲɛ ya? Ayi. Ba n'o tɛ tiɲɛ ni n ba bɛ balo la fɔ n ɲɛna n ba ye jɔn ye? Ka n'i pɛrɛ. Nde. Ne ma n jɔ n jɔyɔrɔ la o ye tiɲɛ ye. Nka n bolila don min ye o don de selen filɛ nin ye. E Ala, ba fɔ n ɲɛna sisan n ba ye jɔn ye? A san 20 ni kɔ ye nin ye. Ne ni Fasibiri bɔra kɛlɛyɔrɔ la an nana. Ne y'i ba ye. A don
a ɲɔgɔn bogotigi salama tun tɛ sigida la dugu bɛɛ wulila bɛɛ bɛ k'a ɲini i yɛrɛ ye ani ne ye ɲɔgɔn kanu nka o y'a sɔrɔ muso ma minɛ ne ye kaban e donna an garisɛgɛ la i lamɔbamuso ba jɛnɛ a n'o bɛɛ yɛrɛma sɔrɔ kɛ don kelen nka e ba ye numu ye anw ye masalenw ye maakɔrɔw ma sɔn ka furu ne ma a y'i kale o de la k'ale bɛ sa de a tɛ i fili dugu bɛɛ y'a kɛlɛ o kɛlɛ barika bonyana yɔrɔ tuma min a nana di ne ma ka taa furu fɔ dugu wɛrɛ a ma minɛ cɛ fɔlɔ kelen k'a ban la tuma min. Ɔ ba jɔn de don n b'a tɔgɔ fɔ n ye n ba ye jɔn ye. Amara Yasa de y'i ba ye. Yasa Yasa de ye ne ba ye. Yasa tɛ subaga ye koyi tuma min na n'a taara furu o dugu la a ye den o den sɔrɔ ye den ninnu bɛɛ sa a cɛ yɛrɛ banna cɛ somɔgɔw y'a gɛn o de la a nana ka n'i sigi an fɛ Kabala yan bɛɛ ko subaga don n den o subagaya nkalontigitɔla ne fɛ ma bɔ foyi fɛ kamasɔrɔ laada wuli man di. Ba a fɔ ye nin bɛɛ dogo ne la. Den misideni gere tɛ bɔ dimi kɔ awa nɛgɛ lami yɔrɔ ye tasuma ye. San 22 ja Kabala bɛɛ bɛ yɛlɛ ne kɔ donni na. Kabala yan serew tɛ gundo bɔrɔtɔ abada o y'an ka tabiya ye. Ɔ ba so kɔnɔ fa b'a kalama. A dɔn b'a la nka ne de kelen bɛ se ka muso di e Hamala ma wali Seriba kamasɔrɔ u ka tabiya y'a da an ka du ma kabiri tuma jan o de b'an Tarawelelakaw cɛ. Mbala i sigi Mbala i sigi Mbala a fɔlen n ye k'a y'an tasuma la siɲɛli ya. Bayi k'a da mun kelen kan a ye n lafili. Mbala yanni i fa a ɲɔgɔn ye de wa. An ye ɲɔgɔn ye. Ma mun kelen na e sɔnna muso wɛrɛ k'e den lamɔ k'e to balo la e ne ba ye n lafili koyi. Mbala n b'i lafili n tun b'a fɛ e ka mɔ i fa de tɛ ka kɔnɔ. Nin faamuya man di sa dɛ. Mbala i y'a faamu don dɔ. Ma sisan kɔni ne jɔyɔrɔ banna Kabala ne bɛ taa wa ne bɛ taa ni n kunko ye fo yɔrɔ jan. Mbala ne de yɛlɛ n'i ka waa ye i kana ɲini i ba kɔ dɛ ne kɔni ba dubabu ye su ni tele.
ne bɛna taa i ye n lamɔ ko ɲuman min kɛ fo kana se bi ma i ni ce ama i bɛ yafa ma dɛ i bɛ yafa ma ne bɛ taa Amala Amala na yan Amala Amala Sogana Amala ne bɛ makɔnɔ fo saya Ambala ne ye faali min na nin kɛ ne faali i y'a minɛ i y'a dun Amala mɔgɔ tɛ ban i ba bolo fɛn na jango ni bɛ taa tunga fɛ Sogana ni ne ba de tun don a ye min kɛ n'a ta kɛ na Amala n y'a minɛ Kabakuru, a ye mun de fɔ ɲɔgɔn ye? I kunna ka taa so kɔnɔ sa, teliya, mɔgɔ mali bɛli. Teliya joona. Wale kan kelen to bila siari janta nyanya rasma ko don ko dani wale san filen wale kan kelen to wale ambalai wale kan kelen to wale ala siari janta nyanya kuma sama ko don ko daye san filen wale kan kelen to la siari janta nyanya rasma ko don ko dani wali ambala wali kanikelento wali la seri jante nyanya suma ko den ko daye sa sudeni bi wali kanikelento la seri jante nyanya suma ko den ko daye wali kanikelento bila seri jante nyanya suma ko den ko dani ambala wali kanikelento la siari jante nyala suma ko dango daye la siari jante nyala suma ko dango daye Akerari cece an ka baarakɛminɛn bɛɛ ma tiɲɛ Ji tɛ dama kɔnɔ. A tɛ mugu don a la. an b'o mugu bɔ i kukura a lajɛ dɛ k'i ka mɛn ko in jan ka don min Kelen nin fana kun. i deli o duman Ala i ka i yɛrɛ sɛgɛn mugu bɛ maa min fɛ yen an ka taa maa min bara a ka mugu d'a ma an b'a sɛni d'a ma kɔfɛ
Enggak juga gitu ke. Gɛlɛya lo ma. Nin bɛra gɛlɛya. Amala nanga dumuni kɛ. Yoruba ani kabala dugu laban min fɔlen filɛ ni o ye kabala ye kabi waati jan ɲuman ko gɛlɛyalen bɛ olu fɛ yen o sabu kɛ dugu bɛɛ lajɛlen magoɲɛji bɛ bɔ kɔlɔnkɔrɔba kelen bɛ Yang dugu kibaruya ye. Mali ɲɛmɔgɔw cɛsirilen bɛ u seko damayira bɛɛ la banajugu n'o ye aya dugu yari. o kɛlɛli fɛ Aya dugu. nka kabalakaw kalikan kelen bɛ ko kɔlɔnba Amala. wa kɔrɔlen min n'o ye bɛnba kɔlɔn jabali ye Ele bila bɛn kɔrɔnkɔrɔnkɔrɔ ni sa sini kwa so. An ko a ko ɲɛma. Kɛ, i hakili sigi. N'i tagara, ni ma basi ma sɔrɔ yen, i k'i kɔkudu ka na. An bɛɛ ka kan dama dɔn. I y'a faamu? N y'a faamuya. Ne ba, i b'a sɔrɔ minɔgɔ b'a la kɛ. Awɔ, minɔgɔ b'a la. Hɔn ji la. Ji filɛ nin ye. A kɛ dɔɔnin dɔɔnin dɛ, a kana sara. A kɛ minɛnin kɔnɔ i k'a d'a ma. Minɛnin t'i bolo. Minɛnin bɛ. Terkɛ, ne bɛ jigi yan. Ne sera n jigiyɔrɔ la. Ɔhɔ. Ayiwa, ne ba ne sera han. Awɔ kami. Ayi aw k'o ta, aw ka sira ka jan, ne sera ka ban. Awɔ kɛ, jiko ka gɛlɛn. K'an b'u fo han, k'an bɛ somɔgɔw fo, k'an b'a balima bɛɛ fo. A terikɛ ni ce han. Anga buka tu hari. Amala dukoi. Asibiru yen kun sɔgɔ. Ay ka boy. Miselu kutau.
kana jigi nunu na koy ha umoni ko uti don uli angata amala amala uli tama da nyata su ima uli teme Sogana ita kasi dabla kasi sela dana sa iki miri ba amelaka amela na ta fusi tiye ma wala amala na libe fembe chene ah ni fusi fo amala na libe yele mando fembe la ay bane ge e bane molo sigi no itam an sogama Insomma. Ide ne ya lanke de sikasela. Ne sikasela na bana bande. Amma. Emne dusu salop mabe. Gotene ka dusu kasi balde. Ewo newo ambela de ren de sikasela nyari. Ni la kanantawa. Ni botoy baya sa defi. C'est qui check bala. Nta fait qui est emblé. Ika shara tene kan kuyi. Aha. Tile fly na mboy. Aiwa. Anga sigi kokon. Amala kana lide te ki kunguliwa. Kai hakili ka dogo. Enyina na kele kumi nya amala la takabo dugu ngono. Inorole bo chesugula libi. Ibe son ki yere saraka nya madem. Ka dengolo e dugu ngono mo be demu ta to ira ko nya madem demu. Njati ke ko newa Nego Lebate asayin nani de ni amala kuntara kunfe anta kibarado ala sogone fo kono ganendo utado abila di chekele mi nam serba keleme kane toro sogono ko foka muso taka da alema njati di lamori nam o yi pan korega kuna kata zumana fe no e dugutigi ka dugu ma koro fara nyogon kan ka je ka kuma jabate min boro lo madugo ela aw madugo ne naw aywa amala fana na len fleni ina yoro mina bi ele be tabbo ko ko korega bam be no ko bagari ka to ne fo kana no nana anga je ka sika kuma kelen fo ka ben kelen nga ne o koto ebulo njati o koto ne ma ne labene do kleti beneni bon ko chao ayi ganye o kuma ikaso fana fleni barisa kataka sigi no ba ami ni tala kambufu sini mai ne sara jabate Sirba pale bina wule lawa amale bitani bamna bo wera la kana me hakuma ben ka fi dila kana de ndo to mi so mata kenden na mo wani yalo ni ma rola ni sisa hamala ngikabo hamala
ne sɔrɔ ka jigin an bɛ makɛ kɔ a kɔlɔn kɔnɔ ka tugu makɔrɔw kan kɔrɔbɔ ɲamaden i tɛ diɲɛ wɛrɛ ye o i sigi ka nin kungo makɔnɔ ni nin ɲɔgɔn wale kɛra o bɛ bange fɛn min na n'o ye kasara ye e b'o dɔn i t'o dɔn wa i t'o dɔn. makɔrɔ na y'a ye ne seginna ka na kabala yan dɔ wɛrɛ tɛ kɔlɔn in kɔsɔn don na y'a ye n jiginna kɔnɔ fana kɔlɔn in baarali ko don. ha aw m'a mɛn ɲamaden tigiya. Amara so kɔnɔ i teliya i ma teliya wa ɲamaden. an bɛna sarakaw bɔ k'an ka boliw sɔn u k'an mago to nin min kɛlen filɛ nin a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ fiyewu k'an to balo la n y'o layidu ta o ye bi. layidu lankolon nin ka ɲi ten. N y'a wele k'aw lasigi k'an fɛlan fɔ a ye Sɔkɔna ka furuko la. Sɔkɔna ka furuko? Awɔ. Sɔkɔna furucɛ kɔni dɔnnen don bɛɛ fɛ ka ban. Dugu maakɔrɔw y'o ko. Dugu maakɔrɔ ye kun filɛ o don bi o kun tɛ yen. Awɔ ne fɛlan filɛ Sɔkɔna ko la. Sɔkɔna bɛ di Amala ma. Zumana denmuso dira e Seriba ma. Fo Batɔgɔda yɛrɛ bɔr'o la. A kɛra wa a ma kɛ de? O kɛra. O tuma mun don? O tɛ kɛ. Dugu maakɔrɔw kumakan tɛ wuli. Sɔkɔna dira ne de ma. Han? I bɛna ne kumakan sɔsɔ wa? Malankolon in. An muso bɔsina k'a di ɲamaden ma. O tɛ kɛ. N'i ye n dɔ wɛrɛ fɔ n b'i nɛn tigɛ. Ne mun ye? E tɛ se ka malo ba ma. Ne mun ye? Ba. An ka na. Non, a minɛ ka ɲɛ n bɛ taa mobili gɛrɛ yan na. Burankɛ. Makɔrɔ, n bɛ taa n'a ye Bamakɔ yanni bana k'an kaɲɛ. Mun na i tɛ taa? Aba. Jeliba, taa fa kuru wala Fatima dɔ fɛ. Ba. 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 A banna. Ayo dabo mɔgɔ kunna de. Ne ka d'a ma. Makɔrɔ, a b'a to n bɛ taa n'a ye Bamakɔ yanni bana k'an kaɲɛ. A tɛ taa yɔrɔ si. A tɛ taa. Don baji denw fɛ u k'u sen da baji sen da nɔ na dɛ fo ka tɛmɛ a la don dɔ baji ala ka ye wusa ma ni yan ye bro n'an dun ma wuli an ka dugu kɔlɔn kelen in kama sisan kabala bɛ ci dɛ. dusukolo min b'i la a ka ɲi nka an ka laada kɔrɔ u ko ka gɛlɛn dɛ i m'a ye arajow bɛ kunnafoni min di
dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛ hakili jagabɔ min kɛ o si ma foyi bɔ kabalakaw ka babantiya la e kelen bɛ se ka mun ɲɛ o rɔ n kɔrɔ ne dun bɛ n seko kɛ dɛ hali ni n kan bɛ to a da fɛ amala an ka kɔlɔnko nin a ko ka gɛlɛn dɛ n bɛ fara i kan an ka kɛlɛ kɛ n'a sɔrɔ n kɔrɔ n y'a faamu i kana fɔ gɛrɛndɛ min bɛ yen ni fakuru cɛ o tɛ wa ka sababuya kɛ ne ni mɔgɔmuso worokiya nana musow ka bolokoli masinɛli min fɔ yan nɔ n ko de kɛra ka bange gɛlɛya kun ye o ma dogo mɔgɔ si la yan jeliba naamu e ka kumakan juguya tɛ naamu taa fɔ seriba ye naamu ko ne tɛ an ka sira kɔrɔ bila naamu a fa ye kan min di yan'a ka sa naamu ne balolen tɛ wuli ne tɛ wuli ye ka tu ka nɔ taa fɔ yan na n jatigi n ye ka kumakan mɛn ni n segira n bɛ t'i ka ci se a secogo la o bɛ diya n ye kosɛbɛ i ni sɛn ne bɛ sira ɲini sira dir'i ma Bina, dibiba donna, sanfara, dugufara, samia, lema, saya, nyanamaya, fune wulila. Amala, tagaboya sisan. Aw b'aw ka kolankolon kɛw la yan. Aw ma dɔn alibi ka fɔ nin si tɛ mago ɲa. Hoi, wala n ka taa. Ji, ɲɛji, ji, sanji, ji, baji, ji, kɔji. Ji tɛ kumu gansan, ji tɛ duuru gansan. Amala, an tɛ jɛn n'an dɔgɔyali ye. An tɛ jɛn n'an dɔgɔyali ye cogo min, an tɛ jɛn n'an ka boliw dɔgɔyali ye ten. I y'a mɛn wa? Ne tɛ sira i ɲɛ. Sani i k'a to maaw ɲɛnaminɛli la ten. I t'i cɛsiri. Ne bɛ se ko la. N'i bɛ se ko la, an ka kɔlɔn jalen tɛ nin. An tɛ taa segin ka dɔ fara dunya kan. A y'a to fana faamaw kana kɔlɔn kura wɛrɛ senni kɛ walasa an bɛ ji sanuman sɔrɔ. O yɛrɛ mana kɛ. Bana jugu min filɛ ɲan sen kɔrɔ a b'i sen fa ka dugu bila sisan o don dɛ n'u kamalenw a y'a minɛ k'a siri juru la a y'a siri juru la kɛnɛ tɛ a y'a to ne ma Hamala jigi sisan n'o ye ka bɔ yen jigi i kan to an k'an ka suw kasi k'an ka boliw sɔn a teliya ɲamaden ji sanji ji Baji, ji, kɔji, ji tɛ duuru gansan, a tɛ kumu gansan. Amala, ne ka Amala. E kelen nin bɔnɛ in bɛɛ fatela yɔrɔ nin tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye sa anw bɛna kɛ cogo di Amala n b'i ɲininka Amala ne ko mun ne seginna ka na e ma se ka to yen ne tun b'e sɔrɔ yen an kun bɛ tanga ni bɔnɛ in bɛɛ ma ne jɔyɔrɔ bɛ yan de fo dugu in ka kisi e de bɛna dugu in kisi yan fo k'a ɲa sɔgɔna fo kɔrɔ in ka sen kura ye de k'a bila ji ɲuman na Amala e b'a dɔn maga tɛ se ka kɛ kɔlɔn in na an ka dugu dasiri de don manamanakan dugu dasiri sɔgɔna foyi tɛ nin kɔlɔn ni kɔrɔntɔw cɛ ne kuma da I ka fa la nka sisan de ne dara la tile bɔra balawu tile bɔra hasidiya tile bɔra danga tile bɔra karanikiri tile bɔra balawu tile bɔra ɲɛngoya tile bɔra hasidiya tile bɔra karanikiri tile bɔra koyi danga tile bɔra nka cɛ ne seri ma e ni ne ani kɔrɔkɛ sibiri an ka jɛ ka dɔ fɔ sɔgɔnɔ ka furuko la jeliba I ni ce I ye ka baara kɛ nka ne tun b'a ɲini I fɛ
ne n'ale fila an ka jɛ ka ɲɔgɔn faamuya o bɛ bɛn bɔnɛ bɛ siran ɲi sira de ma ne taara u n'a mɛn sɔgɔna sɔgɔna Naam. k'a t'an ka bere di yan ale bi i muɲu dɔɔnin ka muɲu ka mun na n tɛ tiɲɛ f'i ɲɛna baji sa cogo ma dogo mɔgɔ si den kelen na a y'a ŋaniya amala de ka so kana furu o tɛ kɛ abada a kɛ dɔɔnin ne de ba jala tigɛ wa ne ye n kan di baji ma hɔrɔnya la e y'i kan di i dede sɔgɔnɛ min kɛ sa wa ne ye n kan di hɔrɔnya la a den kɔrɔ i cɛ sini bɔ kan diki na a ye dɔ k'a fɔ i tɛ den sɔrɔ cogo dɔn kuma banna an sera fo yen wa yafa n ma ne ma ala wuli dɔgɔyama kama ayi an ka nin kuma tɔ ta sa ko n sera cɛncɛn ma ne y'a dɔn bi de sa ko sokɔnɔ tɛ ne de ye bawo ne m'a wolo sokɔnɔ ta i ka kɛ i sago ye i t'o de fɛ wa n kɔrɔ a kɛra cogo cogo ma a tɛ fɔ kabala yan ko ne burankɛ fatɔ don wa ɲamaden don e ka taa tɔ lajɛ fatɔ bɛ tɛmɛ e yɛrɛ kan wa kɛlɛkɔrɔ min bɛ ne fa cɛ ne tilela ko tɛ wa ne da don kuma tɛ n tigɛlen b'a ka nakun jɔnjɔn foyi tɛ amala la i ka dɔnniya lagosili kɔ kabala bɛɛ bolo falen bɛ mɔgɔ min e k'i jija i k'a donfini dɔɔnin sama ka na se ne ma i k'i sigi k'a dɔ kɛ i n'a mɛn o ka nɔgɔn a donfini kɔrɔ dɔn sisan i teliya Seriba a bɛɛ kɛr'i yɛrɛ ɲɛna n bɛna furamugu dɔ d'i ma
ima ɲɛ min sɔrɔ n ka so kɔnɔ ngorongo ala farali ka ni mikin koyi fa farga shi ce iti ɲɛ bɔ ni fɛ cɛ jugu dɔ la sɔgɔmada joona fɛ ba i bɛ cogo min na tan wa ne ko y'a kɛ cogo jumɛn na k'a fari ne ma s'a ma yɛrɛ tile bɔra hasidiya tile tile bɔra balawu tile tile bɔra kara ni kiri tile tile jugu bɔra ɲɛngoya tile hasidiya tile balawu tile an b'a kɔ kɛ cogo di sisan Seriba an bɛ nin ko in lajɛ ji ɲɛma dɔɔnin na i y'a faamu ko bɛ tiliya la n bɛ na na n tɛ Seriba furu la bi n ta la sini saya ka fisa ne ma ni Seriba kun sigi dɛ ne fara nin mɛ san ne ni e a b'an bɛɛ gɛn wa ne kɔrɔlɛ taga wɛrɛ t'an bolo ne yɛrɛ fana furulen furusogo de la Sokɔnɔ kana siran ne tɛ kojugu foyi k'i la kuma de bɛ n kɔnɔ ka f'i ma sokɔnɔ kabini ne jiginna nin kɔrɔ in kɔnɔ don min n bɛ ka n yɛrɛ kɛ fatɔ de n'o tɛ fa tɛ n na dɛ i y'a mɛn wa sokɔnɔ sabali lamɛn i dara n na a sokɔnɔ sabali sa kana taa sokɔnɔ n bɛ deli sa ala kama sokɔnɔ n faamu sa n bɛ deli sa sokɔnɔ n faamu sa sokɔnɔ n faamu ala kama n faamu sa sokɔnɔ tile bɔra balawu tile bɔra hasidiya tile bɔra danga tile bɔra karamikiri tile bɔra tile bɔra ka dɛ i bɔra ka tile karamikiri tile bɔra ka farisogo ko tɛ sen fila bolo fila ɲɛ fila ni tulo fila k'a sen fila kari k'a bolo fila kari k'a ɲɛ fila ci k'a tulo fila kari k'a tigɛ a duguru ka ko dɔrɔn ko i ko kunnatɔ ne ka sɔn ma ne fakuru kan tɛ ko don n ka sɔn ma ne k'i ka hamala minɛ hamala keyita ka don a n'a hakiliw cɛ ka tɔn dɔrɔn cɛ a kun na gaw joli kana bɔ n tɛ kana bɔ kunjɛ lankolon kana to aa jinɛ kafiri hamala minɛ i ka fa bilen ɲɛɲɛ don a la diɲɛ ɲɛna ne kuncira ne muka ne kuncira
a bisimila voilà a y'a sigi sigi b'an fɛ sigi b'an fɛ a y'a sigi sigi b'an fɛ est-ce que tout le monde est à bas tout le monde est ici bonne arrivée a y'a ɲɛ tugu a kan ne ma da la n'aw na se k'anw ta ɲini dɛ nka a y'a ɲɛ tugu a kan Bakari Naam. ni teriw nana aw bisimila bulongɔnna funteni de y'an se gwala in kan yan a ye dɔ di Basi tɛ dugutigi kabala kasara juguyara ka se yɔrɔ min na ni n baarakɛɲɔgɔn an ye hakili jagabɔ ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ teliyara an b'a fɛ ka na o kɛ ka kasara in furakɛ a diyara an ye nka o ye fɛɛrɛ jumɛnw ye fɛɛrɛ fɔlɔ ka bɛɛ tugu ten ka banabagatɔ bɛɛ furakɛ o y'a filanan ye ka kɔlɔn ji saniya n'aw jɛnna n'a ye Oh, an tɛ jɛn n'o ye an tɛ jɛn n'an ka kɔnɔ tala tiɲɛli ye hewu i t'i jɔ u ka tila dantigɛli la mun dantigɛli bannen tɛ le sibiri jo do koyi